sɔgɔmada fɛ nɛgɛ ɲɛ 7 tɛmɛna sanga 30 ye Mali kɔnɔ. An ka foli bɛ aw ye. VOA Bambara ka tabale gosika ye nin ye. VOA Afrika kunnafoni turukalaw kan. Seinabu Cero. Sɔgɔmada foli bɛ an lamɛnbaajɛkulu bɛɛ lajɛlen ye aw mana kɛ diɲɛ fan o fan fɛ. Faransi jamana premier ministre Elisabeth Borne ale ka laseliw kɔnɔ arabadon a y'a yira k'a fɔ ko Faransi finitigilakaw ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka dɔbɔ banbaganciya walew fanga la Mali kɔnɔ. L'Amérique jamana finitigilaka ɲɛmaw olu ka laseli kɔnɔ VOA tɔgɔlaso ye u y'a yira k'a fɔ ko Niger jamana koɲɛw ko kɛlen do sababu ye ka dɔbɔ u ka sanfɛ jatalanw olu fanga la an ko min ma nanzarakan na ko drone l'Amérique jamana yɛrɛ kan. Alsa an bɛ to l'Amérique jamana kɔnɔ fɛn min ye Joe Biden ye sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka taa ka ɲɛsin ale ma min yɛrɛ ɲɛmaya bɛ républicainw bolo. A ka kuma lasela Karine Jean-Pierre ale ka laseliw kɔnɔ arabadon a y'a yira k'a fɔ ko foyi ma kɛ min ye juguman ye. O kɔfɛ an bɛna Alexis Kalambri lasɔrɔ min bɛna ɲɛfɔli kɛ lakanako bina kunkan Mali kɔnɔ. Kabini accord d'Alger bolonɔ bilala la fɛn fɛn kan ka kɛ a si ma waleya a fɔra ko marifaw bɛ segin ko armée bɛ kɛ kelen ko fɛn an ka sɔrɔdasiw bɛ taa yɔrɔ bɛɛ la foyi ma kɛ. Ninnu de ye bakurunbaw ye kunnafoniya wɛrɛ bɛna fara minnu kan ni ka bɛɛ lajɛlen walawalaw ye sanga 30 kɔnɔ. Aw ni sɔgɔma a y'aw bisimila VOA tabalen kunnafoni kɛnɛ kan. Faransi jamana premier ministre Elisabeth Borne ale ka laseliw kɔnɔ arabadon a y'a yira k'a fɔ ko Faransi finitigilakaw ka wulikajɔ kɛra sababu ye Mali kɔnɔ ka dɔbɔ banbaganci walew olu ka wulikajɔw la. Mohamed Toure bi caman fɔ an ɲɛna kunnafoniya la. Jɛmukan dɔw b'a fɛ an ka da ka sɔrɔdasiw cɛsiri dɛsɛbila baara Serval ni Barkan la. An bɛ se k'an waso an ka sɔrɔdasi ye min kɛ Sahel la. U y'u ka cidenya baara dafa ka se ka jamanaw dɛmɛ an tun nana minnu dɛmɛ u ka ɲinini fɛ ka jatigi wale kulu kunbɛn. A ye fɔli kɛ kalansoba la n'o ye Institut des études avancées de la défense nationale IHEDN lamɛnbagaw ye. A y'a jira fana ko san kelen ni kɔ dɔɔni Faransi sɔrɔdasi laban bɔlen kɔ Mali la bɛɛ bɛ se k'a ye cogo min na an ka kɛli yen o ye dɛmɛ don ka teriya jɛnsɛnni bali ka dɛmɛ don jamanadenw lakanani la. Marifatiw ka kulu ka bɔ Mali kɔrɔyan fan fɛ n'u fanba ye Tuaregu ye. Yɛrɛma hɔrɔnya walima yɛrɛmara segi dɛmɛbagaw ye bingani kɛ sɔrɔdasiw kan Burɛm duguba kɔnɔ tarata don. O ye siranba bonya kɛlɛw bɛna daminɛ ko kura ni furancɛ jamana fanga ye ani ka bɛnkan sɛbɛn ban min bolonɔ bilala san 2015 la. Jamana fanga ɲɛmɔgɔ a y'a sinsin a kan ko a kan ka miiri kokura an ka fanga la walasa ka Faransi kɛlɛli kuma cayalenba kɛlɛ. Wagner jalakilen bɛ min na farafina kɔnɔ. A ye Rusi jalaki kɛrɛnkɛrɛnya la ko a ye walasa k'a ka kɛlɛ jo di Ukraine jamana na tariku lajɛcogo kalansira lakika dɔ ye min na o bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔ fara kɛlɛ danfalenw kan farafina Caucase walima Asie. A y'a jira ko Faransi jamana ka wasablon o bɛna sɔsɔli kɛ sɔɔni Faransi ka fɛrɛbɔw kan farafina kɔnɔ a ka sɔrɔdasi sigi bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na jamana damadɔw la kɔsan na Niger. Halisa ka kɛ ni lakanako binakun ye Mali la Modibo Dambele ale ni kunnafondila ale ni jateminɛlikɛla Alexis Kalambri masalala min bɛna ɲɛfɔli k'an ye olu la an ka u lamɛn. N'i ye jateminɛ kɛ i kun kan ka sigi ni nin ye ka tugu kabini MINUSMA nana a kɛra bɛn tɛ yen kɛlɛ tɛ yen ayiwa ninnu dagalen don yɔrɔ min na MINUSMA b'u kɛrɛfɛ u tɛ se ɲɔgɔn ma u ni an tɛ se ɲɔgɔn ma ayiwa san joli kuma ɲɔgɔnya tala ka kɛ an tala ka bɔ an nɔ na ayiwa fɔlen ko MINUSMA bɛna taa ko kanw bɛna sigi Mali ma a kɛra furuku caman ye ka tugu ninnu b'a dɔn ni kan sigira Mali ma sɔrɔdasiw bɛna taa daga olu kɛrɛfɛ ayiwa bɛna bɔ ko caman kalama ani bɛnbaliya wɛrɛ bɛ na o de kosɔn u ye kɛlɛ ninnu daminɛ walasa kuma ka se ka kɛ tuguni ani an ka ɲɛ wɛrɛ ɲini.
an y'a ye k'a fɔ waati kelen na yanni ni cɛ Mali jamana ye weleweleda kɛ k'a fɔ ko ni marifa bɛ mɔgɔ fɛn fɛn bolo k'u ka marifa sɛmɛ kɛrɛfɛ. O wagati kelen fana na mun ye CEMA ye CS u ka cadre stratégique fɛ olu fana ye weleweleda kɛ k'a fɔ u ka mɔgɔw ɲɛna ko olu kɔni u bɛ kɛlɛmadɛndɛn na walima u bɛ labɛn na k'a fɔ k'u ni Mali ka jamana ɲɛmɔgɔw bɛ sɔn ka na kari ɲɔgɔn na. E ye mun de faamuya nin fan fila ka nin kuma suguya in na? N'i ye a jateminɛ n y'a fɔ kuma daminɛ na cogoya min na MINUSMA ka a dagayɔrɔ sigi Mali ma a ma bɛn ninnu ma nka ni dun y'a jateminɛ kabini accord d'Alger bolonɔ bilala la fɛn o fɛn kan ka kɛ a si ma waleya a fɔra ko marifaw bi sigi ko armée bi kɛ kelen ko an ka sɔrɔdasiw bi taa yɔrɔ bɛɛ la foyi ma kɛ ayiwa an tala ka sigi dongo do kunun ka fisa bi ye o dun yɔrɔ min na fɔ dɔ ka se ka bɔ a nɔ na walasa ni ko ma kɛ ko ti dɔn ne hakili la o de kosɔn gouvernement wulila k'a fɔ an bɛ yɔrɔ min na sisan au moins ni kan ninnu an ka segin ka to occuper a kɛra cogo cogo a ti kuma ɲɔgɔnya bali nka an tɛna to an nɔ de la tuguni. Kow bɛ kan ka taga cogoya min na e yɛrɛ ka jateminɛ la Mali ni marifatigiw bɛna se ka na ɲɔgɔn faamuya ka bɛn ko kelen ka nin cogoya in na? O ye wajibi ye i ni maa kɛlɛla cogo cogo i sera maa la cogo cogo an na sigi ka kuma jɛkafɔ ye damu ye a kɛra cogo cogo kuma bi na. L'Amérique jamana finitigilaka ɲɛmaw olu ye laseli kɛ VOA tɔgɔlaso la k'a fɔ ko Niger jamana koɲɛw kɛlen do sababu ye ka dɔbɔ u ka wilikajɔw fanga la min yɛrɛ la u ka sanfɛ pankuru minnu bɛ jata ni an ko a ma ko drone ka dɔbɔ olu ka baaraw fanga la. L'Amérique jamana la ministri min ka baaraw ɲɛsinen do lakanakow ma ale ye kumakan di Karla Bab ma min ni ale yɛrɛ ye VOA ka lasigiden ye ka bɔ Pentagon na. O fasiri bɛna kalan Mariam Traoré fɛ bamanankan na. Niger jamana finitigi ɲɛmɔgɔw ye laɲini kɛ k'u ka sanfɛ pankulu siraw bɛɛ lajɛlen dayɛlɛ pankulu minnu bɛ jago sira fɛ a datugunen kɔfɛ utukalo tile 6 ni wulikajɔ hakilina baara minnu tara walasa ka se ka sanfɛ pankulu ka taama siraw bɛɛ lajɛlen dayɛlɛ u ka jamana kan tɛna se ka Amérique jamana ka sanfɛ pankulu dɔrɔnw ka baaraw basigi Niger jamana kɔnɔ nin kɛra Amérique jamana ka finitigi so Pentagon ka laseli ye min kunnafoniw bɛɛ lajɛlen carila VOA ka kunnafoni dila min bɛ Pentagon kɔnɔ ale fɛ Karla Bab ni kumaɲɔgɔnya minnu bɛɛ lajɛlen kɛra ni VOA ka kunnafoni dila ye Amérique jamana ɲɛmɔgɔw ye laseli kɛ laseli min bɛ tali kɛ dan sigili la u ka baara sira dɔw kan kabiri fanga dafiri kɛra Niger jamana kɔnɔ juillet kalo waati sanfɛ pankulu ani ka fara kɛlɛkɛ pankulu dɔrɔnw kan finitigiw tɔgɔla minnu bɛɛ lajɛlen ye Amérique jamana finitigiw ta ye n'a tun dagalen do Niger jamana kan ko gɛlɛya donna o baaraw la ni jamana kofɔlen in bɛɛ de Amérique jamana finitigiw fɛ i n'a fɔ u ka jɔyɔrɔ labanba dɔ kunnafoni di nasiraw fɛ ani ka fara ɲinini hakilina baara lacarilenw kan n'o dɔ bɛ tali kɛ sɛgɛsɛgɛli kunnafoni ɲiniw kan walasa ka se ka kɛlɛ min ni u bɛ farafina tilebiyanfan jamanaw kɔnɔna la u ni jɛkulu maramafɛntigi terrorisiw ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ o kan o y'a to Amérique jamana ka subahana kɛlɛkɛ pankulu n'a bɛ wele ko drone américain ka baara fanba tun bɛ kɛ u ka dagayɔrɔw kɔnɔna la Niger jamana faaba kɔnɔ ani fɛnɛ ka fara u ka dagayɔrɔw kan minnu bɛ Agadez n'o filɛ nin ye kilomɛtiri 1000 ɲɔgɔn Niger jamana a kɛɲɛkayanfan ka taa tilebiyanfan fɛ o yɔrɔ kofɔlen min tun kɛlen do sababu ye ka se ka dɛmɛ don u ma sɛgɛsɛgɛli ni ɲinini baaraw la sankolo sɛgɛsɛgɛli baaraw la ni yɔrɔ kofɔlen ninnu marabolo sanfɛlaw la ka taa bassin du lac o fanfɛyɔrɔw la Tchad jamana kan ani ka taa se Cameroun Tchad ani Niger o fanfɛyɔrɔw la ni san damadɔ laban ninnu na a marabolo kɔnɔdenw caman de ye degun ni karogɛlɛya walew sɔrɔ groupe islamique jihadijɛkulumaw ka dangarili walew senfɛ Bill Rogio ye sɛgɛsɛgɛlikɛla ye baɲumankɛ tɔn dɔ la min bɛ wele ko la Fondation pour la défense de la démocratie a ko The U.S. has limited capacity and limited resources. Ko fɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw bɛ États-Unis jamana bolo fo ka taa se hakilina wɛrɛw ma minnu bɛ tali kɛ u ka dagayɔrɔw olu dan sigili la ko wa min bɛ ka se ka gɛlɛya dɔ lase u ma u ka se ka degun minnu bɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na kɛlɛ ka kɛɲɛ ni nin sanfɛ pankulu dɔrɔnni ninnu ka wulikajɔ tani ka segin baaraw dan sigili ye y'a to nasira wɛrɛw fɛ taabolo wɛrɛw ka se ka sɔrɔ u ka finitigikuluw fɛ i n'a fɔ Rogio y'a lase cogo min dɔ bɔli sanfɛ pankulu ka sɛgɛsɛgɛli wulikajɔ
wulikajɔ baaraw la ani ka fara kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnenw la sagoni kan ye dɔ bɔ wulikajɔ baara dɔw la dugumasiraw fɛ ka bɔ États-Unis jamana yɔrɔ ani ka fara a dɛmɛbagakulu bɛɛ lajɛlen kan walasa ka se ka jɛkulu maramafɛntigiw n'u bɛ wele nanzaraw ka kan na ko terrorisme kɛlɛ a ye min fara kan a ka fɔ la fɛn min ye jalatigiba min bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la n'a bɛ wele ko General Frank Mackenzie ale min tun ye finitigiw ka ɲɛmɔgɔba kɔrɔ ye Ameriki jamana ka dagayɔrɔ la min bɛ wele ko Central Americain Frank Mackenzie ale ko It reduces your ability to find targets. Ni y'a to dɔ ka se ka bɔ an ka taabolow la walasa an ka se k'an bolo da kunnafoni jɔnjɔn dɔw kan ka sɔrɔ ka an ɲɛsin an ka baara labanw ma n'o ye ka gosili kɛ ka taa juguw fan fɛ o y'a to dekun dɔw sɔrɔla an ka baaraw hakɛ la sɔrɔli kan cogo min na an bɛ se ka nin wulikajɔ ninnu sabati a ye min fara kan a ko fɛnɛ ko Ameriki jamana ka baaraɲɔgɔnya sira min bɛ ani Niger jamana cɛ n'a bɛ wele ko coopération militaire baaraw bɛɛ lajɛlen fɛnɛ ɲɔngirila kabiri fanga d'Afrique kɛra juillet kalo waati min laseliw kɛra Ameriki jamana ka finitigiso Pentagone fɛ alamisa don k'a fɔ k'u ka wulikajɔ baaraw bɛna lakuraya ko kura finitigi kunda u ka dagayɔrɔ la min bɛ wele ko base 101 n'a filɛ nin ye Niger jamana faaba kɔnɔ Niamey u ka dagayɔrɔ wɛrɛ n'o ye base 201 ye n'ale filɛ nin ye Agadez Sabrina Senke ale min ye Pentagone ka kumalasela ye fɛnɛ ko there is no perceived threat in terms of any threat to U.S. troops. Ko bagabagali sira si tɛ ye ka ɲɛsin o yɔrɔ kofɔlen in ma min bɛ ka bɔ juguw yɔrɔ ka taa Ameriki jamana ka finitigiw ma ani fɛnɛ ko ka fara bagabagali kan wɛrɛw kan min bɛ taa ni karogɛlɛya siraw ye duguma siraw fɛ siraw de don dɔrɔn walasa an ka se k'an ka labɛnw sabati États-Unis jamana ka finitigi min bɛ Niger jamana kan hakɛ o ye mɔgɔ 1000 ani mɔgɔ 100 ye i n'a fɔ Ameriki jamana ɲɛmɔgɔw y'a lase cogo min na nka k'a bɛ ɲini ka se mɔgɔ 100 caman ɲɔgɔn na ko minnu bɛɛ lajɛlen na seginna ka bɔ ye kabiri fanga d'Afrique kɛra ko a dɔw ta kun ye kɛnɛya ko ye dɔw fɛnɛ bɛ tali kɛ u ka baaraw yɛrɛ ɲɛbila siraw kan n'o bɛ tali kɛ u ka ɲɔgɔn falenfalenw na u ka baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ nin tun ye VOA ka kunnafoni dila Ameriki jamana ka finitigiso Pentagone kɔnɔ Karla Bab ka laseliw ye min ba yɛlɛmana k'a lase aw ma VOA banbara tɔgɔ la Mariam Traoré fɛ L'Ameriki jamana ɲɛma Joe Biden sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka ta ka ɲɛsin ale ma min yɛrɛ ɲɛmaya bɛ républicainw bolo a ka kumalasela Karine Jean-Pierre ka fɔla arabadon ko waleya foyi ma kɛ yan nɔ min ye juguman ye Mohamed Touré bɛ caman fɔ ɲɛna kunnafoniyaw kan républicainw minnu bɛ jamana wasabulon b'a la olu bɛ démocratew ɲɛma jalaki ko a ye nkalon tigɛ Amérique jamanadenw ye a sen don ko la a denkɛ ka koɲɛw la minnu bɛ sɔsɔli la jamana kɔ kan u ma dalilisi sɔrɔ fɛn si ma sɔrɔ min b'a jira ko a ye kojugu kɛ jamanatigi ma kojugu kɛ a ka kumalasela y'o jaabi don o don Maison Blanche kunnafonidilaw ka lajɛ senfɛ Hunter Biden n'o ye démocratew ka jamanatigi denkɛ ye min si bɛ san 50 la o kɛra Ameriki kinifɛn jamanaw ka laɲini kanulenw ye u b'a jalaki kɛrɛnkɛrɛnya la ko a ye bɛnkanw kɛ minnu bɛ ɲininkali kɛ Ukraine ni Chine jamanaw na ka sɔrɔ Joe Biden tun ye Barack Obama ka jamanatigi dankan ni dɔw b'a wele ko kɔrɔsigi ye san 2009 ka na san 2017 la ka a fa ka nɔfɛ siratigɛw n'a tɔgɔ nafa kunnafoni cibago sigi ko daminɛni tun bɛ kalo caman ɲini républicain politiki tɔn ka trompistu olu ka bolofara fɛ Ameriki sariya baju b'a fɔ ko Congrès n'o ye wasabulon ye bɛ se ka jamanatigi bɔ fanga la janfa wariko yuruguyurugu walima kirimisi ni kojuguba wɛrɛw kosɔn aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnin di anw ma bamanankan na VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la siya caman bɛ Mali kɔnɔ min yɛrɛ la filaw a yirala k'a fɔ ko olu ka ca ni bɛɛ lajɛlen ye marakaw kɔfɛ nin siya kofɔlen ka ladalako fanga ka bon kosɛbɛ walasa ka caman faamu a koɲɛw bɛɛ lajɛlen na an ka lasigiden Modibo Keita ale ni Cheikhne Hamala Kone masalala min ni ale yɛrɛ ye ɲamakala ye ka fara o kan an ka taabolo kɔrɔw dɔn b'a lajɛ don an ka u lamɛn Sheikh Hamala Kone an fɛ farafina i b'a ye k'a fɔ siyaw ka ca kosɛbɛ o kama an bɛ fɛ k'a dɔn filaya yɛrɛ kɔrɔ ye jumɛn ye ni ko fila i ye siya dɔ de ko fɔ o tuma ni k'i b'a kɔrɔ ɲini dakuruɲa kelen fila kɔrɔ tɛ sɔrɔ hali filakan na nka kɔrɔ bɛ ta kan min na o kan de ye hébreu ye donc a bɛ fɔ a ma de ko fudiyar walasa i ka se ka fila kɔrɔjɛ sɔrɔ walasa udiyar o bɛ mun de ko fɔ fudiyar kɔrɔ foyi t'a la o b'a la ka taa ni ka segi kɛbaga de ko fɔ min bi sigi ya bi
sini a bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ a bɛ t'i sigi a bɛ wɛrɛ turu ya bi a bɛ wɛrɛ bɔn a bɛ t'i sigi yɔrɔ wɛrɛ taa ni ka segi kɛbaga donc a fɔra o de ma ko fudiyar donc nka ni nɛn ko a bɛ kuma kan na kan min ni nɛn t'o kan dɔn n'a maîtrise t'a la a bɛ fɛn dɔ fɔ a bɛ se ka kɛ a bɛ faamu tubabuw b'a fɔ o ma ko déformation lexique o de y'a kɛ fila ye kɔnta a bɛ fɔ de ko fudiyar. Sheikh Amala Kone an bɛ fɛ ka dɔn yala fulaw bɔra yɔrɔ jumɛn. an ka ɲininikɛlaw ka ɲinini fulaw bɔfan cayara dɔw k'u bɔra Sudan dɔw k'u bɔra Éthiopie dɔw k'u bɔra Guinée a kuma cayara nka fɔ a ka faamuya ko don min a bɛ fɔ ko fudiyar n'o ye an ka fulaw ye bi o don ni jamana si sigilen tɛ nka jateminɛ kun kɛlen don fari kulɛri togoya la. Ka kɛ ni o ɲininkali jaabiw ye i b'a ye k'a fɔ maa caman b'a fɔ ko fulaw bɔra Sudan walima Éthiopie e hakilina ye jumɛn ye o ko la. Ni mɔgɔ min tun ye farafin ye u b'a fɔ k'i bɔra farafinna o waati u b'a fɔ ko hama ni mɔgɔ min ye farajɛ u b'a fɔ k'i bi bɔ farajɛ la o wagati u b'a fɔ ye ma ko shami nka pour que hakilila ka se ka sɔrɔ donc fila bɔra farajɛ de la farajɛ min don a bɛ tali kɛ persan kɔnɔna de kan an b'a fɔ ko farikolo nɔnnen don donc n'o bɛ bɛn métisi ma bi an ka ye n'an ka faamu na donc o jamana bi ani yɔrɔ minnu ka surun ɲɔgɔn na o dɔ ye Sudan ani Éthiopie de donc hakilina jiginna an m'a fɔ yen don nka bolo bɛ se ka sini yen faamuya gamu kama. N'i ye misaliya ta marakaw kan i b'a ye k'a fɔ nin waati in na u bɛ diɲɛ jamana caman kan ka sababu kɛ tunga siraw ye yala fulaw fana bi ten wa. Ni n ye n ta kuma jafɛ n b'a fɔ jamana foyi tɛ farafinna bankun kan nka kodɔn n'an ka faamu na a n'an ka bɛnkan ko fila tɛ jamana min kɔnɔ nka dɔ la i b'a sɔrɔ sinsilen don jamana dɔ kɔnɔ ka caya ka tɛmɛ jamana dɔw kan donc o la fulaw ka ca anw fɛ yan Mali la misaliya la n bɛ Guinée d'i ma n bɛ Sudan d'i ma n bɛ Éthiopie d'i ma n bɛ Érythrée d'i ma o kɔfɛ n bɛ Rwanda d'i ma olu ye misaliyaw ye. Sheikh Amala Kone yala fulaw ni marakaw cɛ sinankunya tulonkɛ mun b'u ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ se ka ɲɛfɔli ka ɲɛ o sɔrɔ cogoyaw kan wa. Fula min ye taama kɛ ka don wagadu bankun kan wagati cogoya la n'a kodɔnnen don k'a fɔ k'a ye muso ta maraka bonda la an ka fɔcogo la a bɛ fɔ ko fulaman kɔrɔ fula min tɔgɔ de Buruyashin a ye muso min furu u b'a fɔ muso ma ko ɲaamɛ wagadu tan kɔnɔna na o ɲaamɛ jamu ye Sise ye ka sanga jamu sɔrɔli ma anw ka fan caman mɔgɔ bɛɛ lajɛlen b'a yɛrɛ sɔrɔ o ɲaamɛ juruya de kɔnɔna na i b'o kulon de ye fula ni maraka ni ɲɔgɔn cɛ fula b'a fɔ ko kaw ko maraka y'a bɛnkɛ de ye. Marakaw kɔfɛ jɔ bɛ u ni siya wɛrɛ jumɛnw cɛ. Ka sanga ni sigi sabatili ye an fɛ farafinna bankun kan jango Mali jo o bɛ fulaw ani numuw ni ɲɔgɔn cɛ ni bi tɛ numukɛ tɛ fulakɛ deli fɛn na k'a t'a dabila sanga ni danbe ye n'o tɛmɛna ka bɔ yen sanga ni sigi sabatili ye o sinankunya kelen o de bɛ fila ani dɔgɔnɔ ni ɲɔgɔn cɛ u ye ɲɔgɔn furu ɲɔgɔnma ye u ni dɔgɔnɔw u ye ɲɔgɔn balimaw ye u ye ɲɔgɔn sigi ɲɔgɔnmaw ye wa u bi ɲɔgɔn ka kanw fɔ. O la an bɛ fɛ ka dɔn yala fulaw ni siya tɔw ka laadaw kɛcogoyaw ye kelen wa i n'a fɔ furusiraw fɛ. Komi siyaw tɛ kelen ye laadaw tɛ kelen ye o tuma ni laadaw tɛ kelen ye kungo bɛ kɛ siya kɔnɔ ni laada de ye donc o la e bɛna ye dɔrɔn k'a fɔ ko fulaw ka kungo kɛcogoya ani marakaw ka kungo kɛcogoyaw tɛ kelen ye misaliya la i n'a fɔ furu sira kan fula ɲamakalaw bɛ se ka nin jɛya donc i bɛna ye depuis filaden bi san 7 i b'a sɔrɔ a ɲinina k'a ka ko bɛɛ kɛ k'a ban pewu a dɔ la n'i y'o ye maraka bonda la i b'a sɔrɔ o bɛ kɛ ni layidu de ye o tuma na o y'u danfaraw ye. O la furu siraw fɛ yala furu bɛ se ka tɛmɛ fulaw ni siyaw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ wa. Siya foyi tɛ Mali kɔnɔ ko fula ni siya min tɛ se ka furu nka a ka faamu ko jamakulu dɔ bɛ se ka sɔrɔ siya dɔ kɔnɔ n'a ka baara dɔnnen don kɛrɛnkɛrɛnnenya na ni jo n'a b'a ni fulaw cɛ o jamakulu o ye numu de ye o tuma a bɛ sɔrɔ siya de kɔnɔ nka numuya yɛrɛ tɛ siya ye i mana kɛ siya o siya ye n'i b'o baara bolo de kan a bɛ fɔ k'i y'o numu de ye ka sanga olu numu ani fulaw ka layidu talen ma o tuma furu tɛ se ka kɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ. Kumakuncɛ kumana walasa bɛn ni kelenya ka sabati an ka jamana kɔnɔ welekan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin Mali siyaw bɛɛ lajɛlen. Walasa bɛn ka sabati walasa kelenya ka sabati jamana in bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn minɛ juruba kelen na juru min n'an b'a wele ko danbe n'o danbe taara e bɛ n'a ye ko misiri ni egilizi ni kɔmɔw de jɛra ka kule jamana in kɔnɔ ka ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ si ma dankari si la bɛɛ bɛ to i danbe la o tuma o la o bɛɛ k'a minɛ i danbe n'i ka diina ma n'o kɛra kow bɛ ɲɛ sɔrɔ kow bɛ banban. Sheikh Amala Kone i ni ce an ka wele jaabi la an b'a fɔ an ɲɛna aw kan bɛɛ ni ɲɔgɔnna kɛnɛ wɛrɛ. Waati yɛlɛma ale ni kungoya la olu kɔlɔlɔw yelen don kosɛbɛ Burkina Faso jamana kan.
Bobo Julaso marabolo la min yɛrɛ yelen do k'a fɔ ko yiri caman bɛ yen nɔ ka tɛmɛ Burkina fantɔ wɛrɛw kan fɛn min ye kungo yaala ni yiritigɛbaw ye olu kɛlen do sababu ye ka dankari kɛ o yɛrɛ la kabini lakanabaliya nana kungo fitininw olu bɛɛ lajɛlen b'a la ka tigɛ ka sababuya kɛ ko o bɛ dɔ fara lakanabaliya kan ka dankari kɛ yiriw la yala o bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔ bɔ lakanabaliya la wa walasa ka jaabi sɔrɔ o ɲiningali la an ka lasigiden Alidu Wederawogo ale ye ɲininiw kɛ a ko ɲɛ kan an ka lamɛn. An bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ bibi na an bɛ se k'a fɔ ni an y'a jateminɛ Burkina ja kɔni bɛ fanga sɔrɔ la ja bɛ fanga sɔrɔ la ka na min ye ka taa yiriko fan fɛ ye ja bɛ fanga sɔrɔ la. Nin ye Musa Zerbo kumakan ye ale ye Burkina Faso wasaden kɔrɔ minnu tun bɛ an ka wagaw lamara ko ɲɛfɛ a kɔrɔsira k'a ye ko ja bɛ donna Burkina kan kɔdaw bɛ jara forow bɛ tiɲɛna dugukolow bɛ pɛrɛn-pɛrɛnna lɔnnikɛlaw y'a yira k'a fɔ ko yiritigɛ buruburu min falen don an ka jamana kan ko olu nana n'a kun ye. Musa Zerbo mun bɛ waga kɔnɔna lakisi tɔnw ɲɛfɛ ale b'a ka faamu cogo fɔ. Mais ka sababu kɛ binkanikɛlaw donnen an fɛ ni mɔgɔw bolila ka bɔ ka sigida la bibi na a dɔw kɔni y'o ye ko ye o kɔni bɛ kan ka yiri tigɛ kosɛbɛ o y'a fɔlɔ ye a filanan fana n'a y'a jateminɛ kuma min bɛ fɔra ten nin ka yira k'a fɔ ko ni yiri foro bɛ yen k'o bɛ kɛ sababu ye an ko minnu ma terorisiw an ka binkanikɛlaw k'o bɛ dogo yɔrɔ sɔrɔ donc k'o ra sisan a kɛra komi ni yiri ninnu kan ka tigɛ ka se k'a to mɔgɔ ka yeri kɛ bon an fɛ kɔni ale bɛ se ka kɛ filiba ye. O banni kɔ an sera Dr. Paulette Taita fɛ ale ye ɲininikɛla ye waga kɔnɔnaw ale ni an ka bɛgɛnw ka ko kan ale fɛ tiɲɛniba olu kalen do ka don an ka dugu la ni Bobo Julaso yɛrɛ ta ka jugu fana. Bobo mara la yiri tu ka ca par exemple an ka forêt ni ye ni Dendere su ka forêt b'an gɛrɛ na